Anga folini wale nyumando meka nyeshi au Mali kono ani Mali koka ni memba soro au munu sigilendo ko nyamada jibaranu fe wala sa famia bi soro au fe TV CHERIFLA bamananga kuna foni na wala libina ko yemunu na Mali kunga ani jien famaro kunga ni akuma selenye Mouvement pour l'Union des Maliens ma nyema Sheka Runa Sangare ayetama boloda kata siga so juin kalo kile fla kata si akile sabama jamana marabolo sabana kono wala sa kata da yenga okulo ka akaire bina ke cheboye ka beni jamana nyemoga yini kalata baro ye o mumina boloda ka beni juin kalo kile muga ani kono to natai wala sa ka do fene yini ke ufe barabayin abisika nya bolo to yamina Fatmata ya kane alebina wala li chamankanye Mouvement pour l'Union des Maliens MIM Nyemani oye Cheikh Haruna Sankare aye kile fila tama ke Sikaso marabolo kononana tama mi senfe ni ani Sikaso marabolo mabaw ye sigi ka fɔ kɛ fɛn caman kan wa cɛbɔ do jamana kuntigi sigi nata ina akani kile fila tama Sikaso marabolo kono abido kadara min kono o de jamana kuntigi ɲini ɲɛbila baaraw ni a bɛ fɔ ma ko pré-campagne o baaraw nun doni ani Sikasokaw ka ni ɲɔgɔn lajɛba in baaraw bɛ daminɛna ni Mali hymne national dali a senfɛ layidu dɔw tara MIM ma ɲɛma fɛ ani bilasiralikanw Sikaso marabolo maaw fɛ ka ɲɛsin Cheikh Haruna Sankare ma ani programme dɔ boloda o programme ni o ye de ka yala Mali région bɛɛ la ka taa kunnafoni di an ka Malienw ma ani an ka maakɔrɔw ka taa duwawu ɲini u fɛ ka kunnafoni d'u ma ka yir'u la k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ɲina kalafili an y'an kun bɔ n'i y'a kɔlɔsi an bɔra Bamako k'an ɲɛsin Bugunikaw o y'an kunbɛn o y'an bonya ni karama bɛ n profiter aw ka nin micro la ka Bugunikaw fo ko waleɲuman dɔn an yɛrɛ ye layidu ta u ye ni Ala sɔnna ni Ala ye ko in nɔgɔya Buguni bɛna kɛ buguba ye layidu kan dɔ ni hɔrɔn ye layidu ta a b'a tɛmɛ an y'a yir'u la k'a fɔ ko an y'an kun bɔ nin kalafili in na u ye duwawu kɛ ye u ye duwawu kɛ jamana ye MIM ɲɛma ka ni Sikaso tagama in senfɛ a da sera fɛn caman wɛrɛw ma i n'a fɔ jamanakuntigi kalata ɲɛbila gɛlɛyaw minnu ni Mali bɛ o dankan na Cheikh Haruna Sankare tɔmi sigi sariyasenw ɲɛfɔli kan sariyasen minnu bɛ jamanakuntigi kalafili labɛnko ɲuman ko fɔ an ka nin tournée in a kɛra tournée ba ye tournée min kɛra sababu ye an bɔra fɛn caman kalama Sikaso maradenw ka degun na o hukumu kɔnɔna na fana an mana tɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ non seulement an ye information di mɔgɔw ma an ka candidature ko la nka an ka information taamana surtout sensibilisation na n'i y'a kɔlɔsi 2012 kana se bi ma gɛlɛya caman ye nin jamana in sɔrɔ n'a fɔra ko bi an bɛ ka taa élection de la o élection fana daminɛ bɛ ka daminɛ ni mankan ye o ka kan ka Maliendenw jɔrɔ nka jɔnw de bɛ se ka dilan Maliendenw de bɛ se ka dilan a bɛ dilan cogo di a bɛ dilan ni bɛn de donc an mana tɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ an y'a yira Maliendenw na k'a fɔ ko ninnu élection ninnu bɛ tɛmɛ nka Mali bɛ to a nɔ na candidatw bɛ tɛmɛ Mali bɛ to a nɔ na an yɛrɛw bɛ tɛmɛ Mali bɛ to a nɔ na an ka jija an ka basigi don an ka jamana kɔnɔ élection tɛ kɛlɛ ye élection yi i ka laɲiniw jamana ye i ka programme k'o bɔ k'o yira Maliendenw na n'u dar'i la o k'i sugandi y'a dɔn Mali kɔnɔ Mali sariya y'a yira k'a fɔ ko yan'i ka kɛ candidat ye pour que i ka kɛ candidat ye ka d'a kan Malienden bɛɛ droit bɛ Malienden bɛɛ bolo ka candidature déposer n'i b'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ se ka fɛn kɛ ni jamana ye o hukumu kɔnɔna na fɛn fɛn min ye sariya ye min fɔ min ye conseillers ka signature ye députés ani nafolo min bi fara ɲɔgɔn kan ka taa a bila comme caution ani casier judiciaire ani certificat de nationalité fɛn fɛn min ye dossiers ye an y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yan'an ka bɔ ka na nin taama in na a lajɛ in senfɛ miniti kelen tasi bila kɛra ka ɲɛsin Mouvement pour l'Union des Maliens ma cɛsirilen dɔ ma min fatura waati laban tɛmɛnenw na
Jɛkulu min bɛ wele ko an ta ye Maliko ye olu ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi ka bɛn ni tarata tɛmɛnen juin kalo tile 5 denmisɛnw tɔgɔla so kɔnɔ n'u jɛra ka kɛ ni tɔn wɛrɛw ye tɔn wɛrɛ minnu bɛ n'u ka hakilina ye ka se ka jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Bubakari kɔkɔrɔma don an b'aw ladɔnniya k'a fɔ u ka ni kunnafoni kɛnɛ senfɛ u da sera dakun caman de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛmɔgɔ ɲini kalata baaraw dɔw bɛna boloda ka bɛn ni juillet kalo tile 29 ye Amadou Diallo ni Samba Traoré olu ka sɔrɔlenw don. Mouvement national de renaissance anta ye Maliko ye faraɲɔgɔnkan tɔn don ni denmisɛnnin caman b'a kɔnɔ an balakaw ani jamana forobatɔn minnu ka baara bɛnnen don jamana lafasali ma kunnafoni di kɛnɛ mun kɛra Mouvement national de renaissance anta ye Maliko ye malidenw la sɔmi ka diɲɛ selege 4 la sɔmi waati yɛrɛ la ko kan an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kuntigi sigi kalata ɲɛkɔrɔ n'o bɛ kɛ juillet kalo tile 29 nata. An ka bi wulada sigi ye min ye an ye an balimaw wele n'o ye presse mɔgɔ ye n'o ye journaliste ye kunnafonidilaw vraiment jamana bɛ cogo min na bi fɛn minnu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛnw tiɲɛ yira mɔgɔw la parce que an y'a faamuya fɛn minnu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ bi kuma minnu bɛ ka fɔ ani fɛn minnu bɛ ka fɔ o tɛ mɔgɔw kɔnɔnata yɛrɛ minnu bɛ ka marche ni manifestation kɛ. Faraɲɔgɔnkan tɔn ka fɔ la minnu bɛ ka ɲɔgɔn fara bi fanga nɔfɛ faso jɔrɔ t'u la o de kosɔn an ta ye Maliko ye tɔndenw walasa k'u ka haminakow dangɛnɛmaya u kelen bɛ k'a yira k'a fɔ u tɛ jɛ ni ɲɔgɔn fara in ye bawo ani bɛnkan fanga tɛ taa. Parce que bibi na era kuma tiɲɛ ye min ye an bɛ yɔrɔ min na bi Mali la gouvernement kura nana an bolo a tɛ tɛmɛ kalo 6 kan mɔgɔ min bɛ gouvernement ɲɛfɛ n'o y'an ka premier ministre Sumeri Boye Mayiga bi cɛ mun don ani min bɛ opposition ɲɛfɛ o bɛ ɲɔgɔn dɔn mɔgɔ min don bɛ ɲɔgɔn dɔn bila ko tɛ san 10 ko tɛ san 20 ko tɛ bɛɛ bɛ bɛɛ ka capacité dɔn donc depuis a kɛra premier ministre ye fo bi a bɛ ka baara de kɛ a bɛ ka baara min kɛ a ma dogo maliyɛn si la a taara tournée kɛ yɔrɔw la yɔrɔ minnu na maliyɛnw tɛ se ka se a taara yen u y'a kunbɛn yɛrɛ nisɔndiya ye k'a bisimila ka ɲɛ a y'a lajɛ yen fɛnɛ u ka problème filɛ nin ye mɔgɔw bolo ko problème ye kɛlɛ dɔrɔn tɛ fɛn dɔ bɛ yen nɔ olu fɛnɛ manqué b'u la k'u dɛmɛ n'o sira ye n'o ye an ka ji ɲumanko ye ale ni kuranko ale ni baloko ye donc opposition ka na ye min ye n'an taara ta a man ɲi donc an ka fɛn dɔ kɛ bi min b'a tiɲɛ o fɛn kɛli ye jumɛn ye donc n'an marchera ni gouvernement ma autorisé hali ni gouvernement y'a autorisé maro manifestation dɔw bɛ yen nɔ mɔgɔw ka ŋaniyaw tɛ kelen dɔw b'a essayer ka baga force l'ordre mɔgɔw ma o la fɛn dɔw bɛ na mankan ni fɛnw bɛ wuli n'o wulila comme u y'a fɔ cogo min na u b'a fɔ ko premier ministre ka taa parce que a bɛ ka baara kɛ donc n'ale taara ni min nana n'o ka baara kɛcogo ma ɲɛ donc maliyɛnw b'a fɔ k'u tɛ jamana kuntigi fɛ. Ka sanga ni nisɔngoya taama ye min t'u bolo da la fanga senamatɔnw fɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw ma jɛn n'a ye juin kalo tile 2 tɛmɛnen mouvement an ta ye Maliko ye tɔndenw y'a yira k'a fɔ olu fana bɛna bɔ jumadon juin kalo tile 8 ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔkɔrɔma don. Le 8 mars parce que an fana bɛ organisation dɔ kɔnɔna na donc organisation mɔgɔw ye an bɛɛ y'a jɛlen an sigi ka hakili jagabɔ kɛ an ko bon an bɛ fɛ ka marcher k'an ŋaniya yira jamanakɔnɔdenw na ka yira jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen bi n'o ye Ibrahim Bubakari Keyita n'a ka premier ministre Sumeri Boye Mayiga ye an b'u kɔ maliyɛnw b'u kɔ u ka baara kɛ u ka n'u kɔfilɛ a tant que u bɛ ka baara kɛ u ka baara kɛ Mali ye an b'o o de ɲini ka marcher k'u dɛmɛ o sira kan u ka baara kɛ Mali ye sinon k'a fɔ ko marche de don k'a fɔ ko ka dɔ in contrecarrer non o marche tɛ an ka hakilina ye nin de o tɛmɛnen kɔ fɛnɛ marche in fɛnɛ na n y'a fɔ cogo min na ni an b'a laɲini de don donc ni jamanakɔnɔ ɲɛmɔgɔw ko an ka jateminɛ la bi a bɛ se k'a kɛ fɛn tɛ bɔ a la an bɛ polisiw bila ka aw kɛrɛfɛ a b'a kɛ mɔgɔ tɛ mankan kɛ foyi tɛ kɛ an b'a kɛ mais n'a yira la k'a tɛ se ka kɛ ko fɛn dɔ bɛ yen an b'a bɔ a ma. Hakili jiginna mouvement national de renaissance an ta ye Maliko ye a sigira sen kan san 2017 Mali jamana kɔnɔ. Jamana ɲɛmɔgɔ ɲini kalata sɛbɛn kunfɔlɔw bisimilayara an ka jamana minisiri fɛ mun ka baaraw bɛ ɲɛsin mara cɛmabɔli ma ni wote ko labɛn de bɛ ale fɛnɛ bolo a baara yɛrɛ senfɛ a ye wele bila forobatɔnw ka maa ɲɛmaw ani politikitɔnw ka maa ɲɛmaw ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kalata sɛbɛn kunfɔlɔ min yɛrɛ ye an ka jamana lasɔrɔ o bɛ bɛn $3,965 ani 426 de ma Musa Fomba ale bɛna walawalali caman kan ye. Mali jamana kuntigisigi kalataw juillet kalo tile 29 do wa fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka jira k'a fɔ waati fɔlen na to a mɔ barisabu ka da kan an ka jamana ɲɛmɔgɔ minisiri ɲɛma ka taa se marayɔrɔko minisiri ma olu ye wetekɛ sɛbɛn kunfɔlɔw bisimila jamana pankuru jigi kɛnɛba kan ni o ye senu ye wetekɛ sɛbɛn kalata sɛbɛn miliyɔn saba ani 965 ani 5,426 o de sera ka bisimila jamana ma ɲɛmɔgɔw fɛ pankuru jigi kɛnɛ kan min ye kalata sɛbɛnw tilali ye jamana fandan 4 bɛɛ lajɛlen la o bolodamɛ k'o kɛ juin kalo tile 20 nata ye maliden minnu bɛ jamana kɔ kan k'a ye mara malidenw Moti Tɔnbukutu Gawo Kidal
ani Segu fangele kalata sebe kɔni nana sa ni o ye carte d'électeur ye o de be ma million zabani ma ba kɛmɛ kɔnɔntɔn ni 65 ni 4 ni 26 mo kɛmɛ sarala kalata sɛbɛnw na 49 senbɛ Mali dugukolo ka ba o b'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw kɛmɛ ka kuma min di kalata la k'a fɔ a bɛ kɛ o kuma na a man ka bɔ a dɔgɔ kɔrɔ Sumeli Buye Mayiga min ye ministre ɲɛmaa ye ka fara ministre caman kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna marayɔrɔ ko ministre min ɲɛsin bɛ kalata yɛrɛ labɛnni ma Mohamed Ag Erla fa ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ pankurun jigi kɛnɛ kan kalata sɛbɛn bisimila yɔrɔ la ministre ɲɛmaa Sumeli Buye Mayiga a ye a yira k'a fɔ kalata in bɛna kɛ a kɛ kuma na a ko kalata sɛbɛn kura in jamanaden o jamanaden numéro min bɛ i ka carte ni na ka o kelen de bɛ a kan i kan ka kalata yɔrɔ min na ni o ye centre ye o b'a kan i kan ka don so min fɛnɛ kɔnɔ ka kalata n'o ye bureau fɛnɛ ye o bɛ a kan kalata sɛbɛn ninnu bɛ tila ka bɛn ni juin kalo tile 20 ye ministre ɲɛmaa ka fɔ la a ko fɛnɛ kuma fɛnɛ bi faamu kalo kelen ni tila ɲɔgɔn na yanni kalata yɛrɛ don cɛ ko baara bɛ se ka kɛ o kɔnɔ a ko min ye wetekɛ sɛbɛn bɛɛ lajɛlen tilali ye jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen la ko tɔ min bɛ kɔ kan n'o nana Mali jamana kɔnɔ ko o baaraw bi daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jɛkulu dɔ sigi bɛ singa ka ɲɛsin o baaraw ma marayɔrɔ ko ministre so kɔnɔ wetekɛ sɛbɛnw minnu ni olu ma se ka tila olu bɛɛ lajɛlen na cɛ ka taa ni u ye wetekɛ sow la ni sera wetekɛ so la i n'i ka carte sɔrɔ ye Sumeli Buye Mayiga ministre ɲɛmaa sɔrɔla k'i da don fɛɛrɛw la fɛɛrɛw minnu jamana ɲɛmaayaso kɛmɛ k'olu boloda ka se ka kalata kɛ kalata yɛlen kalata yolen ye juillet kalo tile 29 a ko sigi ka fɔ olu bɛ senna jɛkulu dɔ ni fanga ɲini dɔw ni ɲɔgɔn cɛ kuma bɛɛ u bi ɲɔgɔn ye ka se ka bɛn k'a dɔw ka min bɛ se k'a to baaraw bi taa kunjɛ kuma min na o ka sɔrɔ la bɛɛ lajɛlen ka laɲini sabatira jɛlenya kadara kɔnɔ a ko nka ko fɛn min kɔni y'a kɔnɔ quoi k'a ye k'a fɔ maa bɛɛ maa na tile tila in na k'olu dɔw fɛnɛ kɛmɛ ka wulikajɔ wɛrɛw fɛnɛ kɛ jamana kɔnɔ minnu tɛ dilali siraw ye k'o ye kumasuli ko ye ko nka k'a ka dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaaw tɛna n'a fɔ k'u b'u ta maa fɛ k'an ka jamana sama ka se bɔnɛ danga la ni o tigilamɔgɔw ka hakilinaw ye o jamana ɲɛmaayaso ni jɔ a jɔyɔrɔ la a tɛna musalaka kɔni kɛ kalata labɛn jogo kun kan wale kelen k'a fɔ k'a bɛ bɔ a taabolo ka a ka baaraw la k'a tɛna jɛn n'o ye wa fɛn o fɛn de bɛ na ni mankan kɔni ye k'a ni yɔrɔ ma jɛnya ka bɔ o la a ko a ka kan sigi ka fɔ o ka kɛ taala ye nka k'a fɔ de ko kuma ka don ni ka taa ni a ye bɔlɔnsew na n bɛɛ da kan k'o tɛ maa ka laɲini ye jamana ɲɛmaayaso fanga ɲini dɔ minnu fara bɛ ɲɔgɔn kan k'u bɛ jamana ɲɛmaa dɛmɛ n'o ɲɛkun bɛ Bɔkari Tere bolo ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ale ye kuma ta k'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ka wetekɛ sɛbɛnw kɛ ka jamana lasɔrɔ nin kuma in na k'o b'a jira k'a fɔ baara kɛcogo ɲuman de bɛ u kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ a y'a jira k'a fɔ kalata sɛbɛn ka bila carte ni na nɔ na ko jamana fangasinamatɔnw yɛrɛw de y'o laɲini u ka sigi ka fɔ caman de senfɛ ni jamana ɲɛmaaw nane filɛ nin ye o don bala a ko nka fɛn kelen min ɲɛ ale fɛnɛ kɔnɔ quoi k'a ye k'a fɔ fangasinamatɔnw ka ɲɛmaa chef de file de l'opposition o ma ye kalata sɛbɛn ninnu bisimilali kɛnɛ ka yan u cɛla k'o fɛnɛ ti faamu Burema Alayi Ture ni o ye an ka jamana forobatɔnw ka ɲɛmaa ye ale y'a jira k'a fɔ nin baara kunfɔlɔw minnu kɛlen filɛ nin ye ni kalata sɛbɛn kunfɔlɔw bisimilali ye ale kɔni nisɔndiyara a ko a dan b'a la k'a fɔ politiki bɛna k'u ka bɛɛ lajɛlen n'a lajɛ ka ji dɔɔni kɛ i ka terɔ min bɛ se k'a to baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ bɛn ni basigi kɔnɔ fanga ɲini dɔ yɛlɛma maa min ɲɛsin bɛ politiki ko koɲɛw ma yen fana ni o ye Amadu Aya ye o fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan o y'a jira k'a fɔ yɛlɛma ka laɲini dɔ kun ye kalata sɛbɛnw nani ye a ko nka yɔrɔ min ye jɔrɔnanko ye yɛlɛma bolo waati min fɔlen don k'a fɔ kalata sɛbɛnw na tila k'a lase bɛɛ lajɛlen ma ka bɛn n'o kuma ye k'o na se kurun wa barisabu ka d'a kan ko n'a fɔra ko kalata sɛbɛn miliyɔn 8 ka tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ kalo kelen ni tila kɔnɔ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan k'a bɛ sɔn ka kɛ degun ye jamana ɲɛmaaw ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kalata sɛbɛn tɔ minnu bɛ jamana kɔ kan olu ka nali an ka jamana kɔnɔ o bɛ kɛ juin kalo tile 10 ani 2 nata o de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba ale bɛna bi ta walawalali kan ye Konobarikaw ka jamana ɲɛmaa Alassane Dramane Ouattara ye kunnafoni min dɛmɛ ani kunnafoni di gafe Jeune Afrique maaw ni ɲɔgɔn cɛ a ka taali ni taabaliya kunga a kɛn bɛ bɛɛ lajɛlen dalagwɛsɛ Konowari dugukolo kan bawo Alassane Dramane Ouattara ka kuma senfɛ ani kunnafoni di gafe Jeune Afrique ni ɲɔgɔn cɛ a ka kanbɔli ka mandan sabanan ɲini a ma bugu b'o ka bilen a y'a yɛrɛ yɛrɛ k'a fɔ a bɛ se kɛ Alassane Dramane Ouattara y'a yira k'a fɔ jamana sariya sunkura min donna bala ni furuba kalata kɛra sababu ye ka nɔ n'o ye jamana kunna o jamana sariya sunba kura kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ ne Alassane Dramane Ouattara bɛ se ka mandat fila wɛrɛ ɲini san 2020 nka mandat filaw ma na dafa o kumana ne yɛrɛ fana Alassane Dramane Ouattara n b'a to fɔ san 2020 ka se ka sɔrɔ ka n dantigɛ a ko kunkan a kɔni mana tigɛ da o da kan ko kɛli n'a kɛbaliya bɛɛ lajɛlen sirin bɛ fɛn kelen min na o ye Konowari jamana yɛrɛ taabolo ye maa caman y'a jira k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara wa a yɛrɛ da bɛ deli
wele ka sama ka baro sigi wula ka fo da ka sigi jamana nyama ka maula fangana ko yoro do la ko gweleya be ala ayo fo ka teme onga maminu nye jetemine kala uye Alassane Dramane Ouattara no fe olu ye anobo kuma una kabini samba fla anitani duru me kalula mananza banango kuma senve aya yera farafina tomba Union Africaine kono odo ka fo mananza banango te eyi samba fla anitani duru octobre kalula mamina abeka jamana kundege kala tawla be ta ko flana ko soro jamana nyama Alassane Dramane Ouattara ne kuna fone di gafe Le Monde ani kuna fone di so RFI mo sigira ka kuma aya yera olu fenena o siye ka fo aya hakilna tige nine kunzira kangala idu tale bela jele bo asira fenga mandangale kono ne kundi mandandlana ere samba fla anitani wolonbla janvier kalo daminona aya yera fana ka fo ale ka mandandlana mana ba ni uje sa 2020 ale na sigiro to mawere bulu maminu nya nobo korofo la aka sigi uni nyonje olu ya yera ka fo samba fla anitani wolonbla novembre kalo de la Alassane Dramane Ouattara bina ka buguda akatali na akatabaliaka aye sigi binge ani France 24 kuna foni diso ni nyonje ka beni farafina tomba Union Africaine ni nazarala tomba Union Européenne ka sigi ye kono wadi jamana kono osi Alassane Dramane Ouattara ya yera ka fo ko be chogo minabi wali kele ndakuru nya folo daminena ntise ka fo konet na ngambo ka manda were nyini samba fla ani muganga manda la ukofe bawo politiki bina kuka mama nga foko ayi okumana aye 2020 kono aka soro kan ga jabito o foko sa inasa ani kuna foni digafe Jeune Afrique mo ni nyonje aname bugu bwada la ka fo jamana sharia sumba kura kembe ka jira ka fo samba fla ani muga kofe alebiseka manda were nyini okumana ni 2020 sira ani dandige akokunga Burkina Faso jamana kono mamingu mafeka furanjero kafo jaso san 2015 septembre kalo la Blaise Compaoré kala kana jakulu kerengerene nyama General Gilbert Diendéré sibirido mekalo la takerani aye lapitani nzo bado la Burkina Faso la waga ukama ko polyclinique internationale waga ka ladai bawo ko degundo ye asoro kene yakuta fafe ga ko nimbila mama tijoro nani barasabu kadaka kene yatikila ma ujo ujoro la wanala kuma bashi wereke akanga sigata kasula marayoro la kabeni tarata temene sebere juin kalotle la shufela ula dimido shina ka balaka mine mamena nu ya chekata ni ayeni labitani zo baina kerengere ni nyana Burkina Faso waga dakabana kina mi wele ko waga 2000 uya soro General Gilbert Diendéré Blaise Compaoré dememba koroñ na minembe bi nenekili yanva de kumbela robe kenayati kila mawu wasa do ala kase ka basigi o kumana ko kabeni tarata ye abiche kata bla anona kasula samba fla anitani nduru septembre kalula ale de kuma fega furanjero kafo jaso mi nyama ya ko Michel Kafando bolo ministre nyama okunye Yakuba Isaac Zidai kafo ngoni njasura ka furanjero fanga ma nyama ni ministre nyama mine ku gewula nga Burkina ka de mino nye jamana nyama koro Blaise Compaoré gwen no ye ayre ka nyama koro ye hulu majeni ko nye fa bela jele kera choshi Burkina Faso jamana ere surasi fangele mi ni ofenebe olu ya yera ka fo jema keni ka fo jasoye bawo Blaise Compaoré ka lakana jakulu kerengere régime de sécurité présidentielle RSP kele tise ka ke surasi ya Burkina Faso jamana kono surasu labene kundo ko na mafanga imbla olu bijiga no fe Burkina Faso fa bala waga ka manguru mokari katania aye o farafina tlebi yamba jamana ka to communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO o ma nyema o fene kumetani nga segela dalaka na hagele jira nyona ka sega fanga imbla manya mingwa kero ye bawa ya bla oromu ya mine kata adatugu akakiri ubesina ubutoka buluda kalaba ku bwaju akoro ashibe sambiduru ani sambulu vlanabi ndene juin kalotle nani Niger dugu mi wele ko difa ni afle ni Niger wurudu yamba fega dige akore yamba ka Nigeria danje yamba munde do buko haramu ka wuli ka jo ka cha fami ve Niger yere fa shuya wale do kera yi ndene juin kalotle nani kuna funu ya yira ka fo ma kono nombone na anina manana masumane na ninga mabisaba anima wulum lanjogi ko ingera ndene awulatle yamba de fe muso fulani chekele olude furu mara ni baratu yere la mamena ni ushira mo kashinga wuli ni yere ye sato ka mo bone unina akera difa kingoro bala kin yere mini mabisi ka fo duguma kalanzo bawbe yende alkurana kalamba beke a kingoro ne mina ko ingera yende kuna fone ya yira ka fo ma fatule una kurana kalande miseni chamande kumbe ala tarata sogomada yamba duguma kalanzo kata se sugu mo difa ulu bela jele datugule kundo kuna fone ya yira ka fo la kana tikila ma fene kumbe kunson mununu nzalo la difa na laminu bela jele la kaniya chien folo ni na nyona wale ka kebe manju fe ka nyeshi manana masumane mo difa Niger ka ufi bawo kuma be
bamanjiw ka wuli ka jɔ ɲɛsinen kun do surasiw de mɔ aya ni surasiw kɔni kun bɛ mugu dayɛlɛ ka ɲɛsin ɲɔgɔn mɔ nka kana don yɛrɛfasuya wale la ka ɲɛsin maa nanama sumanen mɔ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye o ka kɛ n'o tɛ kɔsada in na surasiw ni bamanjiw karila ɲɔgɔn na u ye Niger surasi 7 bɔnɛ ani na tumur kɛra janvier kalo tɛmɛnen yanni janvier cɛ san 2017 yɛrɛfasuya wale dɔ fɛnɛ kɛra ka ɲɛsin lakana tigilamɔgɔw mɔ san 2017 juin kalo fɛnɛ na musolaka 2 olu fɛnɛ kun gɛn kun bɛ ka furumara ni baratuw yɛrɛ la u selen kabaliwakaw fɛ yɔrɔ min dayɛlɛmɛ ka ɲɛsin mangama yɔrɔ ma degunenw bisimila yɔrɔ ma ni o ye camp de réfugiés ye furumara ni wulila ye nka maa minnu ye bamanjiya wale ɲɛdɔma ŋanaw ye kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna nigériyakaw ka boko haramu ɲɛdɔma ŋana olu y'a yira k'a fɔ nin b'a jira de k'a fɔ boko haramu bilama tɔ tɛ la bilen cogo tɛ a bolo bilen k'a fɔ k'a bɛ marifa ta k'i jɔ ɲɛŋwɛ ni ɲɛŋwɛ ani surasiw ni ɲɔgɔn cɛ ka mugu ci bawo a sɛbɛkɔrɔ koron bɛ bi Niger ni Nigériya surasiw bolo o kumana fɛɛrɛ kura de ye ka furumara ni baratu yɛrɛ la ka taa wuli maa nanama sumanenw dula walasa u fatɔ ka maaw bɔnɛ u ni na ko nin ye u ka dɔzenkura ye min b'a jira k'a fɔ u dɛsɛn bɛ. Libi kɔrɔyanfa dangele Maréchal Khalifa Haftar ye dandigɛli min kɛ ko in bɛ ka bɔ a sira fɛ bawo ntɛnɛn dɛmɛnen a y'a yira k'a fɔ Derna dugu kelen min bɛ Libi kɔrɔyanfa fɛ ale ka kɔnɔ na ni bamanjiw tɔ bɛ yen ko n'Ala sɔnna a ma ko bamanji ko bɛ dabila yen wa bi bi in na a ka kɛlɛcɛw kɔni donna Derna kɔnɔ u ye yɔrɔ caman minɛ Derna fana Derna yɛrɛ ma a bɛ se k'a fɔ a ye san 2 de kɛ bamanjiw bolo bawo bamanjiw t'an b'u ɲami maa nanama sumanenw de la u sɔgɔbɛ man di k'u tɛndɛ ka bɔ maaw la o fɛnɛ kɛn kun bɛ degunba ye Derna maa nanama sumanenw mɔ Maréchal Khalifa Haftar de n'an bɛ dandigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ o kumana Derna labila kuma sen bɛ ka bɔ bamanjiw bolo wa a ka kɛlɛcɛw don de minnu bɛ sanfɛ olu bɛ ka susuli kɛ sani dugu cɛ kɛlɛcɛw fɛnɛ bɛ ka saloli kɛ dugu ma u kɔni donna Derna yɔrɔ caman minɛ bɛ u bɛɛ bi jɛnsilikɛnɛni tɔma Nations Unies bolofara min ɲɛsinnen don tunganataabaw bisimilali ma ni o ye Organisation Internationale pour la Migration ye o y'a yira dɔgɔkun tɛmɛnen k'a fɔ Dernakaw fɛ yen adamadenya degunba de bɛ yen maa 2,000 ɲɔgɔnna de ye Derna bila ka sabu kɛ susuli ye sani dugu cɛ Maréchal Khalifa Haftar ka surasiw ani bamanjiw ni ɲɔgɔn cɛ nka Maréchal Khalifa Haftar yɛrɛ kɔni gɛmɛ k'a fɔ a ka kɛlɛcɛw ye k'a gwɛlɛya n'u donna Derna k'a fɔ ko tajuru sarabere bɛ ta ka ɲɛsin maa ma o kana k'a tɛna jɛ ni o ye bɛɛ k'i janto hadamadenya hakɛ lapasali la maa kana se maa ma k'a fɔ k'i b'a bonɛ ani na ko se bɛ e ye bi k'i sɔn min kun bɛ a la k'a fɔ don dɔw kɛra a la ko bamanji kun don k'o ti kɛ a ka surasi fɛ. Ethiopie jamana ye dayɛlɛliba kɛ min balala maa caman na ka minisiri ɲɛmaa kura ye Ethiopie min kɛra Oromo siya maa ye o ye maa caman kɔnɔ wa Ethiopie jamana ka jira k'a fɔ a danɲɛbɔɲɔgɔn jamana Eritrea n'a ni ɲɔgɔn cɛ danɲɛko kɛlɛ k'o fɛnɛ bannen y'o ye o ye maa caman kɔnɔ guwa Ethiopie jamana maa ɲɛmaaw ka jira k'a fɔ jamana forobacaw olu ni kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw k'a lajɛ ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka baara kɛ o ye maa caman kɔnɔ guwa wa o de n'an bɛ kɛ bi Ethiopie maa ɲɛmaaw fɛ minisiri ɲɛmaa kura n'an bɛ Ethiopie o ye Oromo ye denmisɛnnin jalakiw minnu bɛ to ka ye kunnafoni sɔrɔ sirakuraw sanfɛ interneti barisabu ka d'a ka kuma kɛ man di bɛnkan vaga sɛbɛkɔrɔ koron bɛ ni o ye blogueur ye o dɔ minɛnen kun do o labilara politiki bina k'u ka fangasidamatɔ ɲɛma minnu fɛnɛ minɛn kun bɛ k'u datugu olu bɛɛ bilara internet fɛnɛ tigɛlen kun do Ethiopie o laseginna état d'urgence k'a fɔ maa si kana bɔ k'i bi nisɔngoya taama boloda fan fɛ ka jamana kɛ i n'a fɔ a dama kaso ni jamana ɲɛmaaw b'o ta k'o yanga k'o kɛ u ka fanga basigila ye walasa maa kana bila u la o état d'urgence fɛnɛ wulila barisabu ka d'a ka Oromolakaw ni olu yɛrɛ ka mara yɛrɛ bi wele ko Oromo olu ka maradenw burandamakɛmɛ k'a jira k'a fɔ u sen bɔn bɛ Ethiopie ka denya la a barata don dɛmɛnenw na olu de kun ye fangatigiw ye nka siya kuraw de nana bi san 20 ani san 5 olu de bɛ ka ɲɔgɔn valen wolo ka k'olu Oromow dɛnen to o nisɔngoya taama kun bi kɛ o maradenw minnu fɛnɛ fɛ minisiri ɲɛmaa tan bɛ bɔ olu la bi a bɛɛ kun ye mun ye Ethiopie maa ɲɛmaaw fɛ ka se ka basigi nati politiki bina k'u kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Ethiopie jamana u ye san 2 de kɛ état d'urgence kɔnɔ kɔsada in na k'a sabu kɛ Oromo mara la Oromo siya ye nisɔngoya taamaw daminɛ fan caman fɛ u ye état d'urgence in de ta k'o yanga k'a fɔ jɛn ti kɛ ni u ka nisɔngoya taamaw ye nka juin kalo tile 5 tɛmɛnen u y'a wuli ka bɔ yen ka laban ka na ni minisiri ɲɛmaa kura ye min ye Oromo siya yɛrɛ maa ye wa Ethiopie jamana yɛrɛ kɔnɔ nisɔngoya taama ninnu a daminɛna Oromo mara la nka labanna ka walankata ka taa se mara wɛrɛw ma Oromo siyaw ni siyaw minnu di ɲɔgɔn kan fɔ olu bɛɛ lajɛlen labanna ka na ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn kelen da la ka ɲɛsin fanga ma ka fanga kɛlɛ état d'urgence wuli ko min ye nin ye ka laban ka na ni Oromo siya dɔ ye minisiri ɲɛmaaya la ka dayɛlɛliw kɛ maa minnu minɛnen kun do k'olu bɛɛ lajɛlen labila nin bɛ kɛ sababu ye ka Ethiopie jamana basigi
o fana de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaya su fɛ ka kɛ ni kuma in ye laseli wɛrɛ aw ni karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ yanni ka taa so ma aw k'an bɛn